أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم فلني تنين ولمنو أمو دي فلبغا بلا جري ما جاء أنا مسلم دمسن مغربا يكرا سيغرو ففلا مالكون ومالكوكا كفايا بسم الله جمشو مانديكا دوني كنه إمشوين no ya ga doni bloyi émission mandi avec abal magana denga fe sila gawlo jaay ni bleu jaay ñoo fe Cheikh Mohamed Koulibaly Basekou na ala sonama bita ayo solen to zikri plus la numéro 1 de l'actualité musulmane abi sumo sama soro inshallah ustaz assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin ba'da a'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillah وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الحساب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أنغرا موسيلا الحمد لله نتني كنين سيكو فلو ونتنا كالا بيني على فما كجاي أمبي أنكن باب بفو مالكونو أني مالكوكا فهم فند بينو سغلين بي جامكاينا زغلي بليسي سانفي مالكونو مالكوكا غافل ببلاجلي يعني فيديو يرغلام باونو زغلي بليسي كالا ala kramandu makutu sigarola anga foli be tungorangi uje kosobe mun sona ka fasobla ka basobla ka jefembe ko kubita yini kana fani baw lafiya o kuma namba yini ala fe ala ka here kanuye ala kanu sutura ala kanu wasadonsi ala ko ciba koso bidum bonya sallallahu muhammad inshallah orga ka daiga ni fulinga sanman banka ka irlan silanga lada keneka ala kama kene inshallah kam mo de mi fi sabilillah parce que doni mbagal berbe kuma bi koni ba do ne ba do me mi yira ba do o man chambli berbe ba fu ko ne mais wallahi tientigi mancha mais murga an dalila an sonna fane ko ye tientigi parce que tientigi de bi senga quoi est-ce que ko yin sɛgɛ bɛɛ tiɲɛtigi de ta ye nkalontigiw de b'a a fɛn baw sɔrɔ mais a ti laban ni ala sɔnna ma bi komi an ka kɛnɛ sigi ala kama n bɛ fɛ bi ka fayida kɛrɛnkɛrɛnnen de di filɛbagaw ni lamɛnbagaw ma ani yɛrɛ kanubagaw ma diɲɛ bɛɛ garisɛgɛ ko kan parce que an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ weleli kɛ a karamɔgɔ a ka d'an ye ka taa baara k'i fɛ mais an gosita cayara yanni an y'i dɔn an ye maa camanba de kɛ minnu y'an ka wariw dun yanni anw ne ka ɲɔgɔn ye bamananw yɛrɛ kɔni ko yanni i ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye ko wariw b'i dun i bɛ garisɛgɛ sadiri fayida wulibali an ka dɔnni fin yɛrɛ kirisi la k'o di kanubagaw ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye pour que u ka se ka e yɛrɛ ka nafaw bɔ kosɛbɛ inshallah alhamdulillah tormonyo bi soro kuma chamana ni kuma kisaw fora ambe lajeba befo toujours mali kono ani mali koka ani an kanu ba be an kra mogola ani an jawla nun be nu ba fo ku be refre o afatul français na yani ka mi mar soro an kuma kan wala ambe befo danti foli mina iye ngali ka bo femina no e an ma koro ka da kono kuma kan barkaluwi sila alhamdulillah kilishiw do wala ma kilishiw be wala ma kumakan be sɔgɔmada fɛ ni bɔtɔle ka du kɔnɔ ni y'a fɔ siɲɛ kɔnɔntɔ ka mun ɲɛla sila i bi sɔrɔ ka o don kosɛbɛ ala b'i sɔrɔ i bi sɔrɔ kɛ nga ni y'a ye e y'a kɛ i ma sɔrɔ kɛ mɔgɔ dɔw de be yen f'u k'o faamu tana caman de be yen adamadenw y'a tiɲɛ da walama nɛ a wɔrɔ dɔw be yen a man ka se yen quoi ni nɛn sira yen dɔrɔn o ye nɛn siri tigɛlen de ye kumakɛlaw b'a faamu quoi ani kodɔnnaw bɛ fɛ k'a dɔn kodɔnnaw b'a dɔn n bɛ fɛ ka kuma min fɔ hadamaden nɛn walama i da a man ka don yɔrɔ dɔw la bon bi an yɛrɛw y'a mɛn an ka dɔnni kɔnɔ an sigi ni bi cɛ mɔgɔ dɔw bɛ na an ma k'a fɔ ko n cɛ bɛ nin yɔrɔ in ta k'an sɛgɛrɛ a b'a da don yɔrɔ nin yɔrɔ in na bɛɛ b'a faamu quoi o tuma na o la ni e y'o kilisi sugu ta bɔlɔlɔ sanfɛ k'i b'a la baara ou k'i b'i sigi k'i bɛ ala tɔgɔ wudi k'i b'a la baara a tɛ taa parce que siri min bɛ nɛn in na a tiɲɛna quoi e y'a faamu wa o la yɔrɔ dɔw bɛ damu yɔrɔ dɔw bɛ k'a sɔrɔ a ma se ni ye quoi o y'a kɛlen ko wɛrɛ ye ko ala k'an kisi ka bɔ n bɛ fɛ k'o conseil di fɔlɔ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛna di fɛnba don an ka maakɔrɔw y'a kɛ ka u ka denbayaw balo u kɔrɔ ma dɔn o de ye jumɛn ye kilisi min don e bɛ sɔgɔmada fɛ n'i bɛna bɔ i ka du kɔnɔ e b'a fɔ tu bisimilahi
tu bismillahi siɲɛ kɔnɔntɔn n'i ye tu bismillahi siɲɛ kɔnɔntɔn fɔ ka tugu ɲɔgɔn na i bɛna fɔ sanutigiya kɔnɔntɔn waritigiya kɔnɔntɔn i bɛ ka kuma in faamu wa tu bismillahi siɲɛ kɔnɔntɔn waritigiya kɔnɔntɔn sanutigiya kɔnɔntɔn ne Sheikh Mohamed Kulibali ka kɛ o taana ye cɛw bolo ne Sheikh Mohamed Kulibali ka kɛ o taana ye musow bolo kuma in fɔ tan de ni misali ta n yɛrɛ kan quoi i y'a faamu wa tu bismillahi fɔ 9 fois ni kɔnɔntɔn dafara tu vas fɔ ne Sheikh sanutigiya kɔnɔntɔn waritigiya kɔnɔntɔn ne Sheikh Mohamed i tɔgɔ quoi i bɛ tɔgɔ de placer quoi voilà ne karisa ka kɛ o taana ye cɛw bolo ne karisa ka kɛ o taana ye musow bolo ne ko ala ka ci ba ni ye cɛ ye i b'a fɔ siɲɛ 3 ka mun ɲɛ la ka bɔ ni ye muso i b'a fɔ siɲɛ 4 i b'a mun ɲɛ la i bɛ bɔ sila ni kuma minnu fɛnɛ filɛ n'olu dɔw mi i da kɔni sɔrɔ surtout ka taa kɛ k'i da fɛnɛ bɛ kɔni gɛsɛ ye parce que hali an b'an da kɔni pati ye pati bɛ dilan ni fɛn jumɛn ye o fɛnɛ tɛ quoi safunɛ genre jumɛn don produit jumɛn de b'a la nin bɛɛ bɛ hadamaden da fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw da bɛ kɔni gɛsɛ de siri gɛsɛ wala wo gɛsɛ walama jayilini sadi olu etc quoi t'a sɔrɔ daw kasa ka di yiriw da kasa ka di wa u bɛ kuma minnu fɔ kumakanw barikalen don nka dun t'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔw bɛ yen u da yɛrɛ bɛ kɔni pati min ye pati dilancogo an t'a dɔn dɔw bɛ don o yɔrɔ la a man ka don o yɔrɔ ninnu na o tuma na o bɛ kɛ sababuya ye k'i ka mustajabu kɔrɔ ye jumɛn ye i ka laɲini min bɛ bɔ i da la ani dusukun na a bɛ kɛ sababu ye k'a sumaya i y'a faamu wa awɔ ni kilisi kɔni n'i y'a kɛ garijɛgɛ kilisi don wa kilisi min bɛ kɛ ka nafolo fɛnɛ baara kɛ ni turabuden dɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko adama o baara fɛnɛ bɛ adama dɔnniba minnu bɛ adama in dɔn u bɛna dɔn k'a fɔ ko nin ye adama kilisi dɔ ye n'i bɛ fɛ k'a nafolo baara kɛ alamisa don walima ntɛnɛn don ale bɛ kɛ o don dɔrɔn de la alamisa walima ntɛnɛn a bɛ faamu ala k'an bɛ sara ma inshallah n'ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ moriya mɔgɔ bɛ yen ni i tulo donna nin kilisi in na n'i y'a kɛ ya rabbi ala ka baraka don ala i k'an yɛrɛ sabali dugawu ye ka don bakɛ morikɛ yɛrɛ ye inshallah bara min na ala k'a fanga se k'a ka degun bɛɛ to a la ka jamaw to a kɔ ka na sigi k'a bɛna hadamadenw dɛmɛ fi sabilillahi parce que ko ni tiɲɛ y'a da de nkalon kuma ta bi s'a la morikɛ ka kuma kun ye o de ye ni diɲɛ yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma a nɔfɛ n'i ye tile bɛnna dɔnɔrɔni sokɛ ma i ka tɛrɛfɛ d'a kan dɛ n'o tɛ cɛw bɛ taa k'i to n'ala sɔnna ma morikɛ o kɔfɛ sisan komi dɔw bɛ yen kilisi ko ninnu kɛli ka gɛlɛn u ma dɔw bɛ yen ka fayida yɛrɛ ta k'a baara o ka gɛlɛn olu ma sisan ne bɛ fɛ n'a sɔrɔ e yɛrɛ kɛlen don ka fɛn dɔ bila sen kan kanubagaw ni filɛbagaw bɛ se ka min ta k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye nafoloko la c'est à dire an ka mɛ minnu ma se tɛ minnu ye quoi parce que an ka ko in sigi kun ye ka olu de dɛmɛ et puis olu de fana tɔɲɔnen don et puis olu de fana bɛ tiɲɛ fɛ quoi est ce que y'a faamu olu de bɛ tiɲɛ fɛ donc an fana bɛ olu de dɛmɛ parce que an fana ye tiɲɛtigiw de ka fɛn dɔ sigi sen kan ko se tɛ minnu ye a ye na nin ta da nɔgɔmani na k'aw yɛrɛ dɛmɛ pour que a ka se ka san sɔrɔ dɔɔni parce que diɲɛ bɛna fɔ escalier yɛlɛ de i bɛ yɛlɛ dɔɔni fo ka taa se i ka laɲini sɔrɔ inshallah o dɔ bɛ yen alhamdulillah o caman bɛ an bolo o caman labɛnnen bɛ an bolo an bɛ minnu di mɔgɔw ma fi sabilillah ou bien an bɛ minnu di mɔgɔw ma tu sais f'i ka fɛn dɔ sago a kunna clients bɛ an ka o kuma in seereya hali n'a sɔrɔ an tɛ se k'o kumakan lasɔrɔ k'an to studio kɔnɔ nka o kɔni bɛ se k'o seereya n'u y'an ka vocaliw sɔrɔ wala n'u ye video sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ni ne bɛnna k'a fɔ misali la ko safinɛ t'a sɔrɔ n bɛ yiri wɛrɛ d'a kan safinɛ damatɛmɛ min bɛ se k'i bɔ dingɛ kɔnɔ toujours tu sais n'an bɛnna kan ko nin fɛn in i bɛ taa sɔrɔ fɛn wɛrɛ dalen don a kan toujours e yɛrɛ ma min ɲini o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka kɔnɔnajɛla la ka taa i ma i yɛrɛ dolo a bɛ se ka bunnatigɛ cogo de ka bɔ dibi la parce que fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw k'o faamu sila e bɛna ne ma ko garijɛgɛ baara ye i bɛ taa sɔrɔ ni ne girinna ka garijɛgɛ baara si ta ka d'e ma n ma juguya kunbɛw k'a la i bɛ garijɛgɛ baara kɛ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana de bɛ yen o sigilen bɛ ka e garijɛgɛ bɔtɔ ye dɔrɔn k'a datugu bon dɔnni kɔnɔ fo nin bɛɛ ka faamu o la ni dɔnnibaa ye nin bɛɛ faamu sisan o la i bɛna ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka bana fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye ka karisa garijɛgɛ kun bɔtɔ ye dɔrɔn k'a lajɔ i b'i baliyɛri da olu ɲɛ ka garijɛgɛ baara in fana k'a ye o la ni garijɛgɛ in kun bɔra dɔrɔn a yɛrɛ bɛ nafa y'a la quoi nka plus ni ale bɛna ye ko tise ale mana nasi ko walima ale bɛna ala deli in kɛ ou bien fɛn minnu dira ma n'ale olu kɛ dɔrɔn a bɛ marché mankan mɛn nka plus a ka se o y'a sɔrɔ a dira mɔgɔ wɛrɛ ma
ube ba ku ba wele na wele ya fa mo bobe soro mina juguya do de kenu ga tigi bele fo se ka ko juguya ni la fo juguya ni ga bun folo o de la ni bena ka misalla waqiya barani kaso waqiya barato mi yasi faraka ube waqiya barato kaso mi zariya fara ube waqiya barato tasoro mi kle sabake ala dilli wala iye mun ko so toujours ikabo dinga kono ikadunga fo yi wari min di wari tsika fuike nga yi wari di wari nuno shidi akagele kan ma fendo wala se ka la fero soro wala ka se ka fam da ko enkele engel no min bla se ngam dina kum bi o do ye turabu dendo be ko adama e gardiga so dede turabula ni gardige adama e kele fla andela ka emission chama kaka o adama yi alilla benembambo la bentokula na seben dembi bolo ibika sorta soro na wuslan bi bolo ibika sorta soro na nashi bi bolo ika sorta mi bo soro ya fa moi ala de fo latifu masa de fo kabi Johnson minyaja ils sont 20 quoi et puis crofo fa moi ala kambe salam inshallah o wuslani o national 7D ya bela dilin la benin banin do alhamdulillah mo bisa wulili kanata mo bisa wulili kanata mo bisa wulili ke bi sikiti sigoro la be envoyer ma tellement tigu ba ambulo mo woro amulum ba transporter kata fi bi dunia famille fait nga jamana do be lule minan tali manoko ambulu mo chama nga barake khalwa fiunde iko mi mo mun be Mauritanie ani mo mun be Libye ani mo mun be Algérie ani mo Maroc ya fa nuni fenchamana quoi olu se minan duni kabo bon ko ka se abina fo o siraka de gelen ko sobe fo ni mo tato de ay fo bo olu la sa olu chaman be nanu kumana appel la ta sur ambe ala delifin de ke olu quoi o yere perdi chaman be anka olu la ya fo be ala delifin re min do o be ke olu be na fura ni nashi bi bolo ba se bi bolo ta sur ka chala nye bi so di la ya fo moi ni nashi bi bolo o se bi bolo tasoro feno bi se ki dem ola quoi na nachite bolo 70 bolo yoro ko ni idem to la bo fugele wala dilka grandon quoi ala kambe salama inshallah mo be maliko ka ki mo be ni sebena walma nashila walma awuslana kasigi yere depane ebe wolele ke numéro gatema iga jaduma na ala sonama mbadi masa maliko ka minu maliko ka awe négatif ke 00223 72 40 59 75 ni eu kongo nala sonama ni moria manyo sur appel direct la abla vocal la parce que maru ga ko kacha ma chama re morga re kalwola bo surtout santé kura ko nun damne le fle abaraw amano parce que sadiri morga fono be amulu nyefo mo ko o famu quoi sadiri amana siya kafo kamena na warnyin de la quoi la alhamdulillah morga ga koloshi ba bolo mo nana mo mana aga koloshi jurube ka balo ka kila ka no fe mo balo ka ka nyamagala ta ka famille ta ka kabla bela jeneta ali sadiri ali kiyamana ali ko sana sa morga bora kalwa do la bole ay sa fa ni so njara antara su nyimi no te client ka wari de inshallah ame fay fo ka farfasiade do be ni yo ga sa fa client ka wardu parce que nous ta soro yire ame fay be tiende fo kamba diɲɛ kɔnɔ bi tiɲɛ tigi de sɛgɛnnen don abiti e bi me duloki bɔ k'a dago f'i ka mɔgɔw dɛmɛ i bi fɔ i bɛ minnu dɛmɛ olu yɛrɛ de fɔlɔ k'i kɛlɛbaa ye fɔlɔ minnu b'u kunci dɛ u bɛ taa ye de o de ka d'u ye fɔlɔ olu bɛ waribaw f'u ye ala t'u tɔɔrɔ famille ko ɲuman bɛɛ lajɛlen ka nin sɔrɔ ni ala sɔnna ma an kɔni ta ye ŋaniya ɲumanya ani dusukun ɲumanya k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma tulo kunnani de b'a mɛn tulo kunnani de b'a mɛn ni ala sɔnna ma morikɛ sisan an tɛ fɛ bi émission ka janya n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn kɔrɔ minnu fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ sur place a bɛɛ bɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo la ni mɔgɔ donna Ziri Plus kɔnɔ dɔɔni bulon ka taa an ka page lajɛ émission fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ fɛn fɛn fɔra kɔnɔ a bɛɛ bɛ yen n'ala sɔnna ni mago b'a la a bɛɛ numéro kelen n'i y'a kɔngɔ ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i kan k'a sɔrɔ cogo min na o bɛ fɔ e ye na ala sɔnna ma aw kana hésiter aw kana yira mɔgɔ fɛn fɛn mana k'e la haju fɛn fɛn mana k'e la parce que émission ko ye wagati ko de an bɛ thème dɔ de ta kana se ka kuma kan an na se ka kuma fɛn bɛɛ kan mais e mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hami fɛn fɛn mana k'e la diɲɛ kɔnɔ kana hésiter quoi ka morikɛ contacter n'a bɛ se ka min kɛ a b'a fɔ k'a bɛ se k'o de kɛ
n'a yɛrɛ tɛ se ka min k'i ye a b'a fɔ a karisa i ka nin sababu tɛ ne bolo n'i ko moriya mɔgɔ yɛrɛ la n ka sababu bɛ min bolo o filani fana b'a bolo a b'o kɛ ye i ka sababu bɛ sɔrɔ mɔgɔ min bolo a b'i bila ka taa ye hasiliya tɛ nafa foyi ye hasiliya tɛ nafa foyi ye morikɛ an bɛ bi ta in kun cɛ yan n tɛ fɛ bi ta in ka jɛ yan n bɛ dugawu k'a ɲɛ n'ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ ani k'i ka kumaw sɔn ji la mɔgɔ damadɔw bɛ yen wala mɔgɔ caman bɛ yen u b'an wele u b'a yira karisa ne y'i kunbɛn nka n bɛ fɛ ka wari ci ma nka toujours u sirannen don karamɔgɔ e min bɛ kuma bɔlɔlɔ sanfɛ e yɛrɛ de don wa toujours u bɛ exister ne yɛrɛ bɛ f'a dɔ la yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ sɛgɛn appel la u bolo n b'a fɔ non n'i sigarana dɔrɔn i ka wari t'i bolo i ka wari t'i bolo parce que an tɛ siga fɛ a ko ayi ko siga tɛ k'a dali bɛ n na nka tisale kɔni bɛna wari ci ni ne bɛ n bolo 40.000 de bɛ 100.000 de bɛ 1,000,000 de bɛ n bolo minnu bɛna ci tise n'a kɛra e ye n bɛnna sababa n'a ma k'e ye karamɔgɔ ne ka wari taara dɛ e ko a kuma tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔw ka sabali karamɔgɔw bɛ yen ni wari donna tigɛ kɔnɔ dɔrɔn appel tɛ lancé appel tɛ taa bilen bon tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ kɛ sababu ye ka sira gɛlɛya an bɛɛ bolo kɛ sababu ye ka sira gɛlɛya hali an yɛrɛ minnu bɛ yen n'an bɛ fɛ ka ɲumanyaw kɛ a ti dɔn a ti dɔn client bɛ ala b'a kalama n'i ye min kɛ ala kama i b'o to gino la ala b'a kalama client bɛ wallahi an bɛ jigiya min kɛ u ye an bɛ sutura min kɛ u ye ala kelen pe de b'a dɔn subhanahu wa ta'ala billahi a ye faamu o la tisɛ ala de bɛ ko sɛ wasilen dɔw bɛ cogo di o kuma ala k'an sutura ala k'an wasa an b'a ɲini karamɔgɔ bɛɛ fɛ ani an balima karamɔgɔ fɛnɛ bɛ tɛmɛ zuguri pilisi kan ala k'an n'u bɛɛ dɛmɛ ala ka sababu ɲuman dayɛlɛ an n'u bɛɛ ye ala ka kiliyan kunsi an n'u ma minnu ka sababu b'an bolo mɔgɔ minnu ka sababu t'an bolo ala ka n'o kunsi an ma o la an bɛ min di tunganage bɛɛ ma minnu bɛ yen ni u bɛ jamana kan n'u ka lasɔrɔli ka gɛlɛn an na nka u ka dugawu k'an ye o de ye turabu adama ye sila bigita ube kan wele me adama kɛcogo fi dɔrɔn kelen tren kelen mile la tren fila i b'o sɛbɛn siɲɛ 70 ka garinya don a kɔnɔ i y'a faamu wa sila tiɲɛ don quoi n'i ye garinya don garinya ye kelen fila kelen n'i y'a 70 sɛbɛn sila u ni ɲɔgɔn cɛ i tɔgɔ don yen dɔrɔn u ni ɲɔgɔn cɛ fan dɔw fɛ i tɔgɔ i yɛrɛ min mana wari min kan dɔrɔn i tɔgɔ don yen i ka 5 kɛ ka 9 kɛ ka 5 kɛ k'u tugu ɲɔgɔn na i y'a fɔ a bɛ cogo di u kɛ ligne kelen kan quoi i y'a fɔ i tɔgɔ dugu ma i tɔgɔ sanfɛ i bɛ 9 kɛ ka 5 kɛ ka 5 kɛ ka 9 kɛ i ye kuma faamu dɔw in na i bɛ 5 kɛ ka 9 kɛ ka 9 kɛ ka 5 kɛ nin na i bɛ 5 kɛ ka 9 kɛ ka 9 kɛ ka 5 kɛ u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi i y'a fɔ i tɔgɔ dugu ma ani tɔgɔ sanfɛ o la i tɔgɔ bɛ bila o milieu o camancɛ la c'est là k'i makasi makasi tɛ dɔwɛrɛ ye i ka kɔrɔw ma i ka turabu i ka matɔ i ka makili laginɛ b'a fɔ k'i ka makili ka ala kuma quoi ka kuma kan ka ɲini ala fɛ ni adama bonya ye an fa adama barika kosɔn ni turabuden tɔgɔ dara an fa adama la ni an fa adama ni ala cɛ bonya kosɔn e bɛ tuma de la se foyi t'i ye ala k'i sutura ala ka sutura ta ka ɲɛsin ma ala ka garijɛgɛ ɲuman ta ka ɲɛsin ma ala k'i wasa i bɔra ni wasa ɲini min ye ala k'i wasa i juguw bɛɛ kan ala k'i wasa ala ka garijɛgɛ ɲuman d'i ma k'i ala deli a kan ne jabe alifatiha kala ka kulubaliw kalan ka soli k'ala ka ciba ka k'o f'a la ka ɲi ala fɛ ne tɛ se turabu matɔli la nka ala n b'a ɲini fɛ turabu dɔnni bɔra e ala de wɔrɔ ala gariɲɛ filɛ nin ye adama filɛ n b'i deli garijɛgɛ ko de bɛ ne la relation ko de bɛ n na n mago bɛ sababu ɲumanw de la ko de bɛ n na n mago bɛ n ka ɲɛtaa de la ala n b'i deli k'an sɔn i k'an sutura i k'an jigi tugu k'i ka kuma ala fɛ ala b'a mɛn inna allaha samiul alim ala ye mɛnni tigi de ye wa dɔnni tigi de ye wa a b'a dɔn i ka laɲini ye min ye i ka maksudu ye min ala b'a d'i ma bizil arshil majid n'i tilala i b'a sɛbɛnnen kuru i bɛ se ka garin kɛ k'a meleke i bɛ n'o t'i bolo i bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ kɛ k'a meleke sida k'a bila i ka bi kɔnɔ ala ye masa ye i yɛrɛ ba ye ala bɛ sababu d'i ma billahi sɛbɛndenw bɛ yen u bɛ taa di client dɔw ma ni de b'a kɔnɔ wallahi i y'a faamu o kuma na an ye nin di kanuba ni lamɛnbaaw ma tisɛ an ti fɛ ni an bɛ taa émission jɔ diɲɛ san min an t'a dɔn fɔlɔ dɛ e ni an bɛ taa émission jɔ tisɛ fo ka kɛ sɔrɔ maaw ka sɛgɛn an ye caman k'a la an tɛ se ka diɲɛ bɛɛ furakɛ nka a k'a sɔrɔ an ye fɛn kɛ min bɛ lakale n'an tɛ yen don min na saya tɛ suda n b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات ودود سبحان ربك رب العزة أما يشفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.